Bismillah Joliba TV News ale jawarani ka bismillah Radio Joliba fiɲɛ siraw ka bi juma ye juillet kalo tile 16 san 2021 an b'a fɔ ɲɛna aw ni ce aw ka filɛli ko ɲuman na ka lamɛnni ko ɲuman na kunnafoni sɛbɛn olu de lakali waati sele filɛ nin ye don o don ni waati mana se an bɛ kɛnɛ ka gafe ninnu k'u lakali aw ye gafe ninnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw de fɛ an y'a kanu ka ɲɛ nin kɛnɛ ka limanaw ka min ye gafe ninnu kɔnɔ kuma lakali a bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni taabolo la cogo min na o la gafew kɔnɔna la bi gafew kumanen don kosɛbɛ jamana kibaruyaw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la a jarala k'a fɔ min ye colonel Asimi Goyita ye ale yera kɛnɛ dɔ ka baara dɔ koromokari ni o ye yirituru ye ko a jarala k'a fɔ ɲina min bɛ tali kɛ yiri miliyɔn 17 o de bɛna turu Mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se n'i ye jateminɛ kɛ senu ni o ye cakɛda ye min ɲɛsinnen don kalandenw sanfɛ kalandenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma senu bɛ wuli ka jɔba de la bi walasa o baaraw bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na kunnafoni sɛbɛnw kumana kan min an da don a la a jarala k'a fɔ fana min ye colonel Asimi Goyita ye limanaw min ye ministre kɔrɔ ye avocat do maître Mamadu Ismail Konate limanaw k'ale bɛ fɛ ka taa ni colonel Asimi Goyita ye jamana kuntigi kiiri bulon kan an bɛ kuma ka nin kunnafoni kɔnɔna la gafew kumana kan kosɛbɛ o la fo ka taa se farafinna kelen tɔnba ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Mali la yan nɔ bɛn ani lakana ko la olu fana ka ɲɔɲɛw mun bɔra o kɔnɔ kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la ani kunnafoni caman wɛrɛ limanaw an bɛna an da don minnu na k'olu walawala aw ye bi jumadonya in na o la an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila kunnafoni sɛbɛn olu kɛnɛ kan kunnafoni sɛbɛn fɔlɔ min bɛ yen u k'a ma ko lesor ale kumana limanaw lesor y'a jira k'a fɔ ko san o san jamana faamaw bɛ baaraba min boloda yirituru ko la an ka jamana kɔnɔ ko a bilala sen kan n'u k'a ma campagne de reboisement o la sa jamana kuntigi ni o ye colonel Asimi Goyita ye a jarala k'a fɔ ɲina jiriju miliyɔn 17 ani 500,000 olu de bɛna turu an ka jamana in dugukolo sanfɛ o la sa a jarala k'a fɔ hectare fiyɛ 19,000 o de sugandira nin baara in hukumu kɔnɔna la o la sa jamana kuntigi colonel Asimi Goyita ale min bɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaaya la bi a ye laɲini kɛ ko an ka sigidaw olu ka se ka lakana u ka to lakana kɔnɔna la a ka laɲiniba fanba bolila o de kan n'i ye kunnafoni ta k'a lajɛ walawalali yɛrɛ ma limanaw a jarala k'a fɔ baara min ye nin ye bamananw ko ten ani ɲinan yɛrɛ u kɛlen don ka baara in bila hakililaba min kɔnɔna la o de k'a fɔ i mana ala mana i da nka i fana mana jiri kelen turu i ka ɲɛnamaya kɔnɔna la limanaw a bɛna fɔ e ka ɲɛnamaya o ma kɛ fufalaki ye ko ɲinan jiri turu n'o ye campagne de reboisement ye k'a bɛ bila o de hukumu kɔnɔna la o de la sa ɲinan y'a ta ko 27 de ye an ka jamana kɔnɔ san o san an ka jamana faamaw walasa limanaw jiriko kana kɛ majɛ ye an ka jamana kɔnɔ an ka sigidaw ka se ka lakana o de ye san o san nin baara in a bɛ sigi sen kan walasa a jarala k'a fɔ kunungo kungo belebeleba min filɛ nin ye kuluba ni u k'a ma forêt classée de kuluba baara in ko a koromokari kɛra yen nɔ min ye colonel Asimi Goyita ye ale de ye baara ninnu yɛrɛ daminɛ a kɛra premier ministre fana ɲɛna docteur Shogel Kokala Mayiga ani min ye conseil national de transition o ɲɛma colonel Maliki Diaw a kɛra ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛna o la ɲina san 2021 campagne min filɛ nin ye ni o ye jirituru campagne ye limanaw a kun jɔnjɔ foyi t'a la fo an ka sigidaw limanaw o bɛ se ka lakana cogo min na ani jakungo min ni o bɛ k'i kunda anw ka san o san o fana bɛ se ka kɛlɛ cogo min na o la baara in bilala sen kan kabi san 1995 limanaw fo kana se ɲina ma san o san jamana faamaw hakili b'a la nin baara in a bɛ bila sen kan o la sa baara in kɔni fora kosɛbɛ jamanaden caman fɛ sabu limanaw yiri turu maa min mana yiri fɔ i ye nɛɛma de kofɔ yiri ka turu jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ jamana faamaw olu ka hamina ye o ye o la sa yɔrɔ hakililaba min ni o taara ko i mana yiri turu limanaw i ka ɲɛnamaya ma kɛ fu ye o de la colonel Asimi Goyita a ye wele bila maliden kelen-kelenna bɛɛ ma bɛɛ kelen i bɛ se ka yirinin kelen turu limanaw a mana kɛ hali ka bulonda ye walima a mana kɛ fan o fan ye limanaw o bɛ se ka kɛ hɛrɛ yɛrɛ ye o bɛ se ka kɛ karama ye ka ɲɛsin ɲɛnamaya ma
a jirala k'a fɔ ɲina hectare ba 500 o kɛra ministre yɛrɛ ka kuma ye n'o ye Modibo Kone ale min bɛ an ka sigida koɲɛw kunna ale ka kuma kɛr'o ye a y'a jira k'a fɔ ko jakungo limanaw jakungo bɛ ka dadigi kɛ an ka dugukolo la kosɛbɛ o de y'a to san o san baara min sigilen ni a ka sigi sen ka ba ka don a la san o san ka kɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ k'i janto yirituru la o de y'a to ka se ka o baara don ba la a kun de ye ko san o san hectare ba 500 limanaw o de bɛ tiɲɛ min ni o bɛ kɛ jakungo yɛrɛ sababu ye o la sa a dun maa wɛrɛ t'a kɛ anw bunadamaden kelenw anw de ka baaraw an ka walejugu cɛjugu de bɛ kɛ sababu ye walasa ka jakungo ka caman fara a kan a jirala k'a fɔ Mali n'i y'a jateminɛ kabi san 2002 jateminɛ min kun kɛra o ye k'a fɔ hectare 32,000,000 limanaw o de tun bɛ anw bolo min ni yiri dɔrɔn de b'a la limanaw yiri turulen don a fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ nka a jirala k'a fɔ o hectare 32,000,000 in limanaw ko caman min bɔra la bi o de ka ca bi min tora anw bolo ni o ye hectare 17 ye limanaw o de tora an bolo bi tɔ min bɛ yen ni o bɔra hectare 32,000,000 in na limanaw ko bɛɛ kɛra jakungo ye wa an bɛ o de lahalaya la bi o de y'a to jirituru o ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka fɛla ye colonel Asimi Goita a ye baara in lase waati min na a ye o ɲɛfɔliw kɛ o la kɛnɛ ka ye a jirala k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'o ye ladilikɛlaw ye catiribɔlaw ni o ye jɛkulu ye k'a ma ko toboji limanaw olu de ye catiribɔ ka maaw lasɔmi ka kunnafoni di maaw ma yiri yɛrɛ nafa kan walasa maaw bɛ se ka yirituru kɛ u taabolo ye cogo min na kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ l'essor de kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya b'a la n'an tora fasilidi sɛbɛnw lakalili la an bɛ don fasilidi sɛbɛn min kɔnɔ o ye l'observatoire kumana limanaw a ko basigi bɛ se ka na cogo min na an ka sanfɛ kalansow kɔnɔna la n'o ye espace universitaire ye o la ko senu bɛ ka baara caman boloda bi hali n'i y'a kɛ ni jamana tɔw ye jamana minnu ni olu bɛ anw kɛrɛfɛ limanaw a jɛla k'a fɔ senu ni o ye cakɛda ye jamana ɲɛmaw ye fanga di cakɛdaba min ma a ka se ka i janto sanfɛ kalandenw ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen la Mali kɔnɔna la yan nɔ yɔrɔ kɔsa in na lakɔlidenw ka tɔnba ni o ye AEM ye olu tun ye baarabila dɔ boloda tile 3 baarabila nka a ma se ka kɛ faamuya sɔrɔla u ni ɲɔgɔn cɛ u ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ nka limanaw baarabila in lakɔlidenw kun dalakan kun ye mun ye o ye k'a fɔ ko nafolo dɔ bɛ yen sefa wari 1,500 ko o bɛ ta u ka burusiw n'u ka turusow la turuso minnu yɛrɛ ni limanaw san o san a bɛ di kalandenw ma fo ka taa se fana AEM maaw y'a jira k'a fɔ san o san ɲɔgɔndan minnu bɛ kɛ ɲɔgɔndan ninnu ni o ye an ka foroba ɲɔgɔndanw ye a jirala k'a fɔ olu ka kalanden dɔw bɛ yen ni o ye lisansi mɔgɔw ye LMD limanaw k'olu sen tɛ a baara la min ye kalandenw ye AEM maaw y'a jira k'a fɔ ninnu y'a damana gɛlɛyaw ye u tun bɛ fɛ ka baarabila kɛ min na nka limanaw a nana kɛ kumaɲɔgɔnya nana kɛ bɛn sɔrɔla ko la baarabila in kɔni ma se ka kɛ nka ka nin bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛfɔli kɛ senu maaw u bɔra ka dantigɛli yɛrɛ kɛ walasa maaw bɛ se ka senu min sigilen don sanfɛ kalandenw ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen kunna limanaw i mana kɛ sanfɛ kalanden i bɛ se ka kalan kɛ lafiya kɔnɔna la cogo min na ani i bɛ se ka i bɔra i fa jamana na ka na Mali kɔnɔ yan o i bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ i bɔra marabolo wɛrɛ la ka na Bamakɔ yan o i ka se ka kalan kɛ lafiya kɔnɔna la o de y'a to senu u ka conseil d'administration min kɛra ni o kɛra mɛ kalo tile 8 san 2008 o tun ye hakilila ta k'a fɔ ko sefa wari 1,000 o ka ta min ye burusiw la min ye 500 ye o ka ta turusow la limanaw kumaɲɔgɔnyaw nana kɛ fo kana se san 2013 yɔrɔw ma fo kana u ni AEM maaw bɛɛ ko la limanaw ko yɛrɛ taara laban min na ko 1,500 in ka ca senu maaw ye a kɛ 1,000 ye o limanaw a bɛ don min da fɛ dɔwɛrɛ tɛ wari in n'a taara senu maaw ka fɔ la dɔwɛrɛ tɛ o lakɔlidenw limanaw u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ u mana kɛ kalan na fan o fan fɛ Mali kɔnɔna la yan sanfɛ kalanyɔrɔw la limanaw ka se ka furakɛ fu la fura ka se ka d'u ma fu la
u ka se ka siyɔrɔ ɲumanw sɔrɔ u ka taa ni ka segin u ka se ka nɔgɔya wa u mana taa hali min ye furakɛliw la dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna la limanaw carte min bɛ yen n'o ye carte senu ye o min bɛ di u ma o mana kɛ u bolo waati o waati i b'a sɔrɔ koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ nɔgɔya u bolo nka limanaw fasɛrɛli sɛbɛn observateur ka fɔ la a ko kuma in fɔra nka maa caman ma faamuya sɔrɔ a la nka bi min fɔra lakɔlidenw yɛrɛ ye faamuyaba sɔrɔ a la sabu a kɛkun ye olu yɛrɛ de ka ɲɛtaw ye k'a fɔ de dɔw hakili la ko nin bɛ kɛ mali dɔrɔn de kɔnɔna la yan ko ka 1500 walima 1000 ta ekɔlidenw ka nafolo la n'o ye burusiw ye k'o y'a damana ko ye limanaw n'i y'a jateminɛ an kɛrɛfɛ jamana dɔw bɛ yen olu yɛrɛ n'i y'a da olu ta ma ko da ɲɔgɔn ma o bɛ na ni kolanɔgɔ ye n'o tɛ an kɛrɛfɛ jamanaw bɛ yen olu yɛrɛ ta ka ca ni anw ta ye o tɛ da anw ta ma misali la limanaw togokaw fɛ yen a jirala k'a fɔ ko kalandenw carte min bɛ d'u ma ni o bɛ u ka taa ni ka seginw o nɔgɔya ko o bɛ taa 1440 ani dɔrɔmɛ 40 na o ye mali la yan o ye san o san ye o de bɛ di san o san nka n'i y'a da togokaw ta ma olu ta ye kalo o kalo 1300 kalo o kalo anw de ta ye san kelen o san kelen de i bɛ 1440 ani 40 sara yɔrɔ o cɛ ka jan a jirala k'a fɔ hali Abidjan Côte d'Ivoire kaw fɛ yen min bɛ tali kɛ kalo o kalo fana 1500 kalandenw ka sanfɛ kalandenw b'o de ta walasa u bɛ se ka u ka sanfɛ kalansow bɛ hakɛya min di kalandenw ma u bɛ se ka o nafa bɔ cogo min na o ni anw fana ta o tɛ kelen ye limanaw a jirala k'a fɔ bi senu a bɛ nin baara de la n'i y'a kɛ ni maa wɛrɛw taw ye ko bi senu bɛ wulikajɔ ba la walasa an ka sanfɛ kalandenw hali u bɛ se k'u ka nafolo sɔrɔ cogo min na limanaw a ka kɛ kalandenw ka wuli ɲɔgɔn kɔ ka min ye tɔɔrɔ ye u ka bɔ taa ni ka seginw kɔnɔna la u ye fɛɛrɛ camanw tigɛ bɔlɔlɔw sira kan walasa u bɛ se k'u ka nafolo sɔrɔ cogo min na nka hakilila jiginna san 2018 ani san 2019 a jirala k'a fɔ burusu minnu tun kan ka di kalanyɔrɔw i n'a fɔ FSEG, FAG, UG, FDPRI o n'a ɲɔgɔnnaw ko o dibaliya tun ye u ka jaabiw bɔbaliya de ye sabu ni jaabi ma bɔ a tɛ dɔn karisa n'a kan ka burusu sɔrɔ walima n'a man ka burusu sɔrɔ o n'a ɲɔgɔnna caman fasiri de filɛ nin limanaw an ye nin bɔ l'observatoire kɔnɔ bi sɔgɔmada in na a bonya bɛ kunnafoni la n'an tora kunnafoni sɛbɛn olu lakali la an bɛ don indicateur du renouveau kɔnɔ limanaw indicateur kumana dɛ kumaba bɛ indicateur kɔnɔ bi kuma in a ma nɔgɔn sabu a jirala k'a fɔ min ye jamanakuntigi ye min ye colonel Asimi Goyita ye yɔrɔ nin waati in na a jirala k'a fɔ ko laɲini caman de kɛra u fɛ ko ka bandaw ani Muktar Wan ka u bila u ka taa n'u yɛrɛ ye nka hali sisan ko camancɛ fanga ɲɛmaakɔrɔ ani premier ministre kɔrɔ bandaw ani Muktar Wan limanaw ninnu bɛ lasagoli min ni u sago tɛ u yɛrɛ la o de la maître Mamadu Konate ko ale bɛ ka bagabagali wale ta bi ale yɛrɛ kɔngɔmanen don ka min ye Asimi Goyita ye camancɛ fanga ɲɛma limanaw ka wele bɔgɔ jeninen ka walasa a ye nin ko in a bɛ ka ninnu mara kun min na a k'a ɲɛfɔ fasiri sɛbɛn in indicateur ka kuma la bandaw ani premier ministre kɔrɔ Muktar Wan limanaw yɔrɔ nin waati in na olu bɛ lasogoli min kabi u fanga dafirila mɛkalo tile 20 ani 4 tɛmɛnen in na laɲini caman de kɛra jɛkuluw fɛ min ye adamadenya hakɛ tɔbɔtɔbaw ye farafinna kelenya tɔnba Union africaine hali nazaraw ka kulu fo ka taa se jɛkulu camanw ma minnu bɛ adamadenya hakɛ yɛrɛ lafasa limanaw nka u n'a ta o ta bandaw ani Asimi Goyita limanaw olu bɛ lasagoli la bi u sago tɛ u yɛrɛ la o de la maître Mamadu Konate a ye ministeriya kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya ministeriya a y'o kɛ an ka jamana kɔnɔ nka nin waati in na ko a bɛ Faransi jamana kan a yɛrɛ labɛnnen don limanaw ka na Mali kɔnɔna la yan walasa ko a tɛna Asimi Goyita wele bɔgɔ jenen ka fɔlɔ fo a n'a ka ɲɔgɔn ye a k'a ɲininka kun jumɛn na bandaw ni Muktar Wan lasogolen b'a bolo u sen ka bila ka taa u ka ciw la o dun an ka jamana sariya sunba limanaw ni sariya ma wuli i nɔfɛ ka i minɛ k'i lasago yamaruya tɛ maa gansan bolo walima maa min n'o tɛ sariyama ye k'i minɛ ka i lasago ko lasagoli ko dan b'a yɛrɛ ye o de la Mamadu Ismail Konate nin waati in na ko a makɔnnen don Bamako yan wa a nana ani colonel Asimi Goyita a nana ɲininka a dalakan na ni bɛn ma kɛ ko la limanaw a labɛnnen don ka taa CEDEAO ka
kiriblon o yɔrɔ walasa nin ko in ka taa da olu ka sariya ɲɛkɔrɔ. Ale indicateur de renouveau kelen na limanaw yɔrɔ waati dɔ la min ye colonel Asimi Goita ye ale wulila limanaw balo ko la ka taa balo tɔni 1,800 ka t'o di Moti mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jɛnɛ Tɛnɛnku ani Yuwaru nka limanaw a jala k'a fɔ indicateur maaw ka fɔ la bi ni cɛmancɛ fanga nakun ye limanaw ka jamanadenw ka u lafiya ka gɛlɛya dɔw bɛ k'olu ta ka bɔ maaw kan i n'a fɔ baloko gɛlɛya n'a ɲɔgɔnnaw nka limanaw a jala k'a fɔ colonel Asimi Goita hali a ma mɛn a bɔra nin balo diyɔrɔ na Moti mara la juillet kalo tile 6 tɛmɛnen a ma dɔgɔkun yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ limanaw ko nka balo ninnu u ma se u seyɔrɔ la fɔlɔ balo ninnu dɔw ye n bɛ balo mara yɔrɔ dɔw la magasin dɔw kɔnɔ Moti mara kɔnɔna la ye i n'a fɔ dɔw yɛrɛ bɛ ka ɲɛfɔ cogo min na minnu b'a ko kalama a jala k'a fɔ nin waleya min ye nin ye tɔni 43,000 yɔrɔ o de ko in bɛɛ lajɛlen malo fara a ɲɔ kan a bɛɛ lajɛlen bɛ taa i jɔ o de la nka Jɛnɛ mara ni Tɛnɛnku ni Yuwaru a jala k'a fɔ balo in fanba a bɛ taa yen nɔ limanaw ni ye jateminɛ kɛ miliyari 23 o de kan ka don a ko in da fɛ ni ye jateminɛ kɛ a jirala k'a fɔ bi dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna a ma o bɔ yɔrɔ nin ye laadala kɔrɔ de ye an fɛ yan nin bɛna fɔ nin ye laadala kɔrɔ de ye an fɛ yan sabu jamana faamaw mana wulikajɔ kɛ ka jamanadenw sɛgɛrɛ ka taa balo di u ma nka a jirala k'a fɔ balo ninnu limanaw a tɛ se a seyɔrɔ la video dɔ bɛ yen video min na a tɛ tɛmɛ miniti 2 ɲɔgɔnna kan maa dɔw bɔlen don ka nin ko in ka danganamaya ka da kɛnɛ kan ka jira k'a fɔ ko balo minnu filɛ nin ne jamana faamaw ye a laɲini k'a di maaw ma ni y'a tila yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan ka kilo 50 ɲɔgɔnna de sɔrɔ maa kelen o maa kelen nka limanaw olu nana bɔ min kalama tomati boîte 2 bɛɛ lajɛlen de bɛ ka o sɔrɔ yɔrɔ ni malo kilo 50 o cɛ ka jan limanaw nin de bɛ senna a jarala k'a fɔ faamaw kabi waati jan nin baara min n'a bɛ kɛ i b'a sɔrɔ balo minnu bɛ di maa minnu b'a ta k'u b'a di u bɛ taa kɛ feerefɛnw ye k'a feere maaw ma yɔrɔ a ma dabɔ o kama fɛn min dira k'a ka di maaw ma n'a fɔra ko o bɛ kun ta ka bɔ a taayɔrɔ kan k'o kɛ feerefɛnw ye ka taa o di maa wɛrɛw ma minnu n'a man kan limanaw nin ye lasɔmini de ye faamaw fana ka bɔ a kalama u ka wulikajɔ kɛ balo ninnu bɛ se ka se u seyɔrɔ la cogo min na Facilité 7 l'indicateur de renouveau an ye nin kunnafoni bɔ ale de kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya bɛ a la n'an tora kunnafoniw lakali la halisa limanaw an bɛ don Facilité 7 min kɔnɔ o kama ko l'indépendant kumana limanaw indépendant y'a jira k'a fɔ bi min ye farafina keleya tɔnba a ka jɛkulu min ɲɛsinnen don bɛn ani lakanako ma olu bɛ taama la tile 2 taama Mali kɔnɔna la yan nɔ taama in dɔwɛrɛ tɛ dɛ limanaw a jaralen don k'a fɔ ko u kana min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaw n'u ka sigi bɛnkan min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye ka sɔrɔdasiw n'o ye jamana lakanabaaw ye olu ka segi u ka taa u ka lakana kɛ u ka baara ye politiki tɛ u ka baara ye wa fana jamana ɲɛmayaso jamana mara u ka segi jamanaden gansanw ma n'o ye civiliw ye Union africaine ka laɲini damadɔw ye nin ye maa min bɛ cidenya la ninnu ɲɛfɛ o ye Victor Adinkule ani Adeleke ambassadeur do kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nigeria jamana ka Union africaine tɔgɔ la kunungo alamisa a jala k'a fɔ u ye baara dɔw kɛ u ni ministre min bɛ yen ni o bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw taama kunna Abdoulaye Diop affaires étrangères limanaw a jala k'a fɔ Abdoulaye Diop yɛrɛ ka kuma kɛra mun ye ko olu bɛ min ɲini Union africaine fɛ n'o ye farafina keleya tɔnba ye o de ye ka u kelen don ka ɲangini min bi an kan ni an tɛ se ka ye u ka kɛnɛ foyi kan wa ka tɛmɛ ni CEDEAO yɛrɛ ye u ka se ka ni ɲangini ninnu wuli wa Abdoulaye Diop a ye laɲini min fana kɛ o ye k'a fɔ dɛmɛ yɛrɛ ani nafoloko siratigɛ la ani ɲɛdɔn sira la walasa kalata minnu bolodalen don Mali kɔnɔna la yan kalata ninnu ka se ka labɛn Mali n'a dɛmɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ o la Abdoulaye Diop ale ka laɲini kɛra o ye limanaw a jala k'a fɔ Union africaine ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan u kɔni ye an ka faamaw lamɛn fɛn fɛn ye laɲini ye faamaw ye fɛn fɛn fɔ u y'a bɛɛ lamɛn nka bi a jala k'a fɔ bi wulada in na yɛrɛ u bɛna
kunafondi kɛnɛ sigi u ni kunnafonidilaw u ye lamɛnni kɛ olu yɛrɛ fɛla ye min ye u na o da jamanadenw olu tulo kan ale fasidi sɛbɛn kelen l'indépendant limanaw ko an ka assemblée nationale min ale cira a ɲɛma kɔrɔ Musa Tembine limanaw ko a ye jɛkulu kura dɔ sigi jɛkulu min ni u k'a ma ko an ka bɛn mouvement d'action patriotique an ka bɛn u ka jɛrɛ belebeleba senfɛ n'o ye assemblée constitutive ye o de senfɛ Musa Tembine u ye welewele dakan bila jamanadenw ma ko jamana ka se ka jɔ kura ye k'o tɛ se ka kɛ fiyewu fo limanaw jamanaden bɛɛ lajɛlen de ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka an bɛ ɲɔgɔn sɔgɔbɛli min kɛ an ka o bila an ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Musa Tembine ka kuma kɛra o ye a y'a jira k'a fɔ ani maa min bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ o ye minisiri kɔrɔ in ye min tun bɛ baara ko kunna Amadu Koyita ani maa caman walasa araba wulada yɛrɛ fɛ crèche de Badalabugu la a jala k'a fɔ yanni jɛrɛba in cɛ u ye kunnafonidilaw de wele limanaw ka ɲɛfɔli kɛ u ka nin jɛkulu in n'o ye an ka bɛn ye a kuntilenna ye min ye Mali kɔnɔna la wa u yɛrɛ ka fɛla ye cɛmancɛ fanga limanaw a mana kɛ ɲɛ o ɲɛ ma u na cɛmancɛ fanga dɛmɛ walasa a ka baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na a laɲiniw la limanaw Musa Tembine n'u farala ɲɔgɔn ka jɛkuluba in kɔnɔna la n'o ye an ka bɛn ye ko démocratie fanga ka don o la ani Mali yɛrɛ ka lakanako o bɛ se ka sabati cogo min na jamanaden minnu bɛ yen ni olu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la gɛlɛya ma n'o ye déplacé ninnu ye olu fana ka se ka segin u sigiyɔrɔw la baara ka di u ma fanga ka don u la a cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen a n'a denmisɛnninw limanaw walasa jamana ɲɛtaa bɛ se ka sabati a ko olu hakili la o de bɛ se ka kɛ ɲɛtaa ye wa o de ye olu ka fɛla yɛrɛ ye a jala k'a fɔ limanaw utukalo san 2020 yɔrɔ maaw hakili b'a la min ye M5 RFP ka wulikajɔw kɛra sababu ye ka Ibrahim Bokar Keita ka fanga dafiri min nana kɛ sababu ye bandaw ale ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaya minɛ yɔrɔ assemblée min tun bɛ yen ni Musa Tembine tun b'o ɲɛma ale Musa Tembine kelen ale de wulilen filɛ bi limanaw ka jɛkulu kura bila sen kan min ni u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ko Mali bɛ se ka kɛ Mali kura ye cogo min na o de y'u fɛla ye kuma ye nin ye limanaw an ye nin bɔ indépendant kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya bɛ kunnafoni la fasiridi sɛbɛn min bɛ yen ni o ye le soir de Bamako ye ale kumana limanaw soir de Bamako ka kuma la a ko Mali an bɛ juruba ta la ka kɛ ɲɔgɔn kan nka ko n'an m'an janto limanaw juru tali ka fara ɲɔgɔn kan n'an m'an janto a laban juru sarali a bɛ sɔn ka kɛ baara ye o la ko a tɛ kalo kelen ɲɔgɔnna bɔ Mali tuma bɛɛ an b'a fɔ an mago bɛ juru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la 8 mois Union Militaire Ouest Africain ale ka kulu kɔnɔna la o ye yamaruya ye 8 mois jamanaw bɛɛ lajɛlen ma ni mago bɛ juru la limanaw ka se ka fanga don i ka sɔrɔ la waati min na gɛlɛyaw bɛ i kan o de la Mali an ta kɛnbɛ kuma bɛɛ limanaw an bɛ juruba ta la kɔsa in na ko miliyari 30 n'i y'a jateminɛ a bɛ t'i jɔ euro wari miliyɔn 45 la a bɛ fɔ min ma ko émission d'obligation de relance ODR limanaw a bɛ don o de hukumu kɔnɔna la Mali a ye juru min ta kunɲɔgɔn laban in na a cayara kosɛbɛ sabu n'an ko k'an bɛ juru ninnu sara limanaw i b'a sɔrɔ juru ninnu na tɔnɔ de bɛ da a kan jamana min bɛ bi ni fɛn tɛ bolo la n'an ko k'an bɛ juruw ta jamanaw dɔ de bɛ se ka fara gɛlɛyaw kan don nataw la sabu faama minnu bɛ na cɛmancɛ fanga kɔfɛ olu tɛna kɛ juru sara o juru sara ye walasa hali n'a sɔrɔla ko coronavirus bana ale kɛra sababu ye ka dadigi kɛ an ka cakɛda caman na Mali kɔnɔna la yan a jala k'a fɔ juru ninnu tali caman bɛ don olu de da fɛ ka se ka olu dɛmɛ walasa jamana bɛ se ka wuli cogo min na k'a jɔ a sen kan nka limanaw juru tali ye tiɲɛ ye nka cɛmancɛ fanga min n'an bɛ o kɔnɔna la ko a ka lajɛ dɔ ka bɔ a la n'o tɛ limanaw forokoni kana to a dogisara la min ye juru n'a cayara an kan na don dɔ la an kana dɛsɛ ka juru ninnu fana sara kuma ye nin ye indépendant de ye nin fɔ dɛ limanaw aw bonya bɛ kunnafoni n ka fɔ soir de Bamako ale de y'a fɔ an bɛ kunnafoni kuncɛ ni min ye o ye Nouvelle Horizon ye limanaw Nouvelle Horizon ale y'a jira k'a fɔ min ye Birama Ture ka tunni ye kunnafonidila in don o don a kuma bɛ fɔ kunungo min ye Birama Ture somɔw ye n'o ye Bamako dugutigilakaw ye Turew Ɲarew ani Daravew limanaw ninnu ka hamina ye mun ye bi Birama Ture tununa
limana san 5 walima san 6 ka se bila Birama Touré ma se ka ye wa kibara jonjo yɛrɛ ma se ka dɔ ala kɔsa in na a kuma kɔni wula sariya tigilamaw fɛ ko ka Karim Keita wele mandat d'arrêt international dara ale kan jamana kuntigi kɔrɔ Ibrahim Bokar Keita denkɛ ka se ka nana ye ale ka ɲininka a ko la o kuma fɔlen limanaw min ye ɲarew n k'a fɔ Touréw olu den min ye nin n'o ye Birama Touré n'a tunna u ka du ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye Mamadou Touré ale ye Birama Touré fa a y'a jira k'a fɔ olu kɔni tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ sariya ka ka baara kɛ Birama tunna san 6 olu ma hakilila olu ma a kibaruya mɛn nka limanaw faamaw bɛ se ka fɛn fɛn kɛ Birama su a ka ye walima hali n'a kolow bɛna di olu ma u ka se ka Birama a ka sanga sigi n'o tɛ o dɔ kɛra dɛ u bɛ se ka min fɔ bi olu yɛrɛ kɛn bɛ ka u bɛna fara ɲɔgɔn kan ka sariya yɛrɛ dɛmɛ procureur min bɛ sɛgɛsɛgɛli la nin ko la k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ partie civile ye walasa min ye sɛgɛsɛgɛli ye dɔ bɛ se ka fara a kan cogo min na Birama ka ko don dɔ tiɲɛ ka bɔ a la o de ye kuma yɛrɛ limana kuma in ye Nouvelle Horizon de nin fɔ an bɛ kunnafoni dilanni kan yan k'aw fɔ ka wale ɲuman dɔn a ka lamɛnni ko ɲuman na a bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni di sɛbɛnw lakali la an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ